An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye tubabukalo tile 25 san 2024 an bɛ ale kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔrdasiw olu ka wulili kura an'u ka baara taabolo kura o bɛ sen na Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ maa minnu b'u sigi bɔlɔndaw la wulikɛlen don u nɔfɛ yɔrɔ caman na Nigeriakaw fɛ yen ko dɔw ye kasobon dakari n t'a dɔn n'a sɔrɔ Nigeria bɔbɔw don olu kɔni ye kasobon maa 100 ani kɔ olu ye kasobon dakari Nigeriakaw fɛ yen énergie ale ko kuma tun bɛ bi CNT kɔnɔna na su in na an na fɛɛrɛba kɛ o la ka o lakale aw ye minisiri a y'a da don kow tiɲɛna k'u ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna su in na an y'a ɲɛfɔli kɛ o la kɔɔri k'a yɛlɛma an yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la an ka jamana kɔnɔ an bɛna na dɔ fɔ o fana na an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Aruna Ɲangi ye ale ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ FIFA ani diɲɛ seleke naani maaw kɛlen don k'u bolo don ale kɔkɔrɔ yaasa o ko bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na bɛɛ ni kelenya kuma o b'an lataa Gabɔn bi Cani Ɲangi ale kumakan bɛ yan sabula ale ye laseli dɔ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Buhari ye ale y'o kɛru an ma an na o da maaw tulo kan ka kɛ ni Gabɔn bɛɛ ni kelenya kuma min kɛra ye yanni su in na cɛ an ka bi su in na maa welelen o ye Burama Sumano ye Burama Sumano jɛkulu min yɛrɛ sigilen don ka bɛɛ ni kelenya ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale b'o kɔnɔna na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko a ni wula min ye kibaruyaw ye an b'o daminɛ ni CNT ye CNT ale kɔni tun ye wele bila bi minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna an ka jamana kɔnɔ wele in senfɛ sa a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli minnu bɛ tali kɛ baara minnu bɛ ka kɛ degun minnu bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se énergie yɛrɛ mun ni mun de bɛ bi tile fila in na an ma kuran sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma su in na débat politique yanni an k'o daminɛ an na don o ko o misɛnw bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ aw ye an kɔni bɛ se ka min fɔ aw ye o ye k'a jira k'a fɔ ko min ye kuranko ye gɛlɛya wɛrɛw bɛ a la min tɛ taji dɔrɔn ye sabula funteni a n'anw ka énergie ka minɛnkɔrɔw olu man di dɛ o man di yɛrɛ ne m'o de fɔ n k'u kana lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ka fɛn dɔ tiɲɛnen t'an fɛ yan nin waati in kɔni na minisiri ye ɲɛfɔli caman kɛ bi an na tila k'an da don o la an y'a fɔ a ɲɛna ko bɛn ni kelenya kumaw ale baaraw kɔni kun cɛra phase nationale n'o ye ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan o ye nin kalo in tubabukalo kura tile 6 ka taa bila tile 10 na nka yan'o cɛ Gabɔnkaw olu ye lajɛ kɛ lajɛ min sen ka Cani Ɲangi ni ale yɛrɛ an ka maliden ye maliden min ni maa caman b'a dɔn ka sababuya kɛ ale bɛ baara min kɛ o ye ka se ka dɔ sɔrɔ ka dɔ ɲini ka se ka jamanadenw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ kunpanna ka se ka baara kɛ fana yiriwali ni cɛsiri ko sira nasiraw fɛ bɛɛ ni kelenya kuma min kɛra Gabɔnkaw fɛ yen a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ an ka Cani Ɲangi ale lamɛn. Dialogue ni instauré de la nouvelle autorité de la transition mɔgɔw de fɛ ka ɲini ka dɔn fɔlɔ n'an tun Mali kuma bɛ fɔ an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw de bara jamana wɛrɛ mɔgɔ de bɛ na don an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama maliyɛnw mais ni se ko ko mɔgɔ wɛrɛ t'a la an yɛrɛ de ye engageur ye an de ye arbitre ye an de ye délégué de match ye an de y'a bɛɛ ye c'est pour ko dialogue intermalien c'est an yɛrɛ dama de bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka a fɔ ɲɔgɔn ye ka solution sɔrɔ et puis pour que jamana bɛ se ka avancer o de kɛra dialogue ni instauré cogo ye a daminɛna commune bɛɛ kɔnɔna la après u nana région na bi an bɛ ambassade ni consulaire kɔnɔna la yanni o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ kalo kura tile 6 na tile 10 cɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe kelen ye puis k'a jira maliyɛnw na malidenw aw kumana aw sigira ka kuma ka bɛn aw bɛnna min kan a filɛ o de ye kuma ye i n'a fɔ ani papier ko ta fanfɛla yɛrɛ k'a fɔ est ce que mɔgɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ k'a fɔ minnu ka papier da ka ca ni maliyɛn tɛ carte séjour i n'a fɔ an bɛ bɔ Sénégaliyɛnw ta ni fɛnw ta si ni maliyɛn ta tɛ kelen ye fɔcogo la yalima aw minnu ye ɲɛmɔgɔ est ce que a kuma n'o la o kɛra o fɔra a mɛnna k'a fɔ fɛɛrɛ ma se ka tigɛ dɔ bɛ se ka bɔ carte séjour la cogo min mais a bɛ fɔ min na prévoir o ye volonté politique ko de ye jamana de kan k'an dɛmɛ o yɔrɔ la yan anw y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ k'a fɔ carte séjour sɔngɔ ka ca n'an y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ a bɛ ci jɔn ma a bɛ ci autorité de ma dans le cadre des relations bilatérales Mali ni Gabon cɛ a bɛ discussion de kɔnɔna la et puis ni solution min b'a la faamaw de bɛ se k'o solution ɲini maliyɛnw ɲɛ sinon mɔgɔ caman b'a discuter yan mɔgɔ caman ka jamana y'u ta discuter ka bɛn min ni Mali ta tɛ kelen ye mais a sera yɔrɔ dɔ ma bi il faut que an fana ka jamana ka wuli k'i jɔ an ye k'a fɔ bi maliyɛnw u ka kasi kan an y'a mɛn an y'a ye
donc kan ka an ka discuter ni Gabonien pour que dɔ bɛ se ka bɔ ka de ce jour musakaw la cogo min o bɛ se ka kɛ oui c'est une possibilité bon o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ tuguni ka kuma ye Maliɲɛnw ka bɛn kan Gabon yan nɔ parce que ko in yɛrɛ fanba bɛɛ ye bɛn de vraiment an y'a jateminɛ Maliɲɛnw bɛn t'an cɛ n'a fɔra an yɛrɛ dama de bɛ tunga fɛ anw de ɲɔgɔn fa anw de ɲɔgɔn ba ye parce que ni e ni ne nana ɲɔgɔn sɔrɔ dugu la e ni ne hali n'an bɔra dugu kelen na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na anw de ye balima kelen ye parce que an fa tɛ an ba tɛ donc an de bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ye yalima i bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ Maliɲɛnw ye bɛn kɔnɔna na ni jumɛn de b'i bolo ka fɔ bɛn yɛrɛ kuma ka Maliɲɛnw bon ɲɔgɔn TV n bɛ ka min fɔ dɔrɔn depuis samedi an bɛ yan ni mɔgɔ min ye n ka baro lakɔlɔsi yan a bɛɛ bɛ bɛn dɔrɔn de kan depuis samedi fo bi tɛnɛn an bɛ bɛn dɔrɔn de fɔ la parce que an nana fɛn ɲini yan dɛ an ma na politique ko la an ma na association ko la ou bien an nana fɛn ɲini de la mais fɛn ɲini kɔnɔ an bɛ kafo ɲɔgɔn na o de to i bɛ dɔ a bɛ bɔ Gawo ani Kayika bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔw bɛ bɔ Kidal ani Tombouctou bɛ ɲɔgɔn dɔn o ye malidenya de ye mais n'a kɛra k'a fɔ an tɛ bɛn a bɛ sigi gɛlɛya hali lasigiden minnu bɛ yan olu ka baara a b'a gɛlɛya parce que hali o don samedi min kɛra kɔnɔna la mankan min ni buruya min kɛra ala y'a kɛ a tɛmɛna mais hakili ɲumanya ye an bɛɛ ta sanfɛ an ye muso de kɛ présidente ye donc muso de kɛra présidente ye fɛn in na donc ça veut dire que n'a ka d'an ye an bɛ ko ɲuman kɛ n'a ka d'an ye an bɛ ko ɲuman kɛ parce que nin ye ko ɲuman de ye o nin ye ko ɲuman de ye an ye muso de bila an y'a fɛ nin ko in na donc an ye ɲuman kɛ. Ayiwa Gabonkaw ko muso de y'olu ka dialogue ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sabula ye aw yɛrɛ bɔra ka mɛn Caniang an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Bore ye k'ale fana fɔ Maliyɛn minnu bɛ Gabon k'u bɛɛ lajɛlen fo wulada in na Jani.ml FM ma ale sanfɛla la Wolomasiri tabaw ka taabolo kura ko a bɛna falen min ye taabolo ye banbanciwale ni ninjugawale kɛbaw ka t'u ɲini wocɛw kɔnɔ o tɛna dan ma dancɛ min bɛ Mali ni jamana o jamana cɛ Mali ni Burkina ni Niger mana bɔ a la a tɔ bɛɛ lajɛlen a na sigi sen kelen kan k'a lajɛ don o don wulikajɔ ni darawulilu ka kɛ sabula laɲini ye min ye Mali ale yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min ye sɔrɔdasiw ye u cayali an'u nɔbɔli an'u ka minɛnw cayali yɔrɔw la o bolo taabolo k'olu bɛna falen wulikajɔ in yɛrɛ kɛkunba ye min ye sa o ye ka ninjugawale ni bamancawale kɛbaw kɔni k'olu ban pewu an ka jamana kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya jamanadenw yɛrɛ bɛ ka min ɲini o bɛ sɔrɔ cogo min na nka u y'a yira fana k'a fɔ ko a ko bɛna ɲɛbila ni kunnafoni di ye kunnafoni di min bɛna n'a to maa caman bɛ ko caman faamuya sabula yɔrɔ caman na maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ nin waati ninnu na a ka d'u ye u ka kibaruyaw di a ka d'u ye k'u dɛmɛ o kan ka kɛ hukumu minnu kɔnɔna na k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kelen kan yaasa armée ale ka baarabaw olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na pɔnne martyr donda min ye pɔn fadi donda ye ko ninnu kɔni fila ye pɔn ye bi namasa feerelaw ni lemuruba feerelaw bɛ mun minɛ su ani tile yaasa se ka wuli wulikajɔ de bɛ sen na mairie district fɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ maa o maa ni sigilen don nin yɔrɔ ninnu na walima ni bɛ gitɔrɔn kan kɔni olu tɛna na i to yen tuguni n'ala sɔnna ma mairie yɛrɛ ale yɛrɛ tile 100 min kɛ baara la a na ɲɛfɔli kɛ o la sibiri sɔgɔmada joona fɛ min ye mairie yɛrɛ kɔnɔna na Bala Traoré a n'a ka cɛdenw n'a ka musow k'u bɛ wulikajɔ min na yaasa ka se ka Bamako jɛya Tour d'Afrique o wulikajɔ k'o bɛ sen na tile fila in na yaasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ o ko la sunkalo kɔnɔna na Mali jagokɛlaw ko u ye wulikajɔ kɛ ka baara kɛ minisiri min bɛ an ka jagoko kunna sa ale y'u wele k'u waleɲuman dɔn a taara chambre de commerce la ka taa bonyamasegin k'u ye Maju Sɛnpara n'a ka maaw ko k'u fo dugudenw fana ko k'u fana fo minnu fana ye n tɛ san sɔngɔ sigi u kan k'u fana y'a ye k'a fɔ ko jamana y'a jɔyɔrɔ min na a sera ka baara min kɛ kuma tɛ sukaroko ta nasira fɛ Musa Alassane Diallo a y'a yira fana ko k'a fɔ ko ka kunnafonidilaw fo kosɛbɛ ko sabula k'olu fana jɔyɔrɔ k'o bonyana kosɛbɛ baara in na Premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ye maa bisimila min ye ministriya kɛ jago ministriya kɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ n'o ye Aruna Ɲang ye Aruna Ɲang kɔni nakun ye min ye o ye ka n'a yira Premier ministre k'a fɔ ko ale b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ kɔɔri min bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ k'a bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan a bɛ se ka kɛ balontan finiw ye cogo min o de la sa baara ye hukumu kɔnɔna na FIFA n'o ye diɲɛ seleke naani ndolacilaw ka tɔnba ye o sen mina na don a la jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la sa n'o bɛ o sigilen no jagoko kunna o fana sen mina na don a la k'u mago bɛ jamana minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka nin baara in kɛ Mali Burkina Faso Togo ani Benin n'u b'a fɔ ma ko C4 jamanaw
u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ye k'o fana sen bɛ se ka y'a ko in na sabula FIFA mɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ani cɛsirigi naani ka tɔnjɛkulu min ɲɛsinnen don yiriwali ko ma olu y'a yira k'a fɔ ko ni nin waleya in sera ka sigi sen kan baara kɔni o de bɛna sɔrɔ Mali ale ni nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɔɔri kɛmɛ saradala bi Mali kɔnɔna na 2 o de bɛ bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan nka nin projet min natɔ filɛ nin ale bɛ se ka bayɛlɛma k'a daminɛ kɛmɛ saradala 10 fo ka taa se 30 ma k'o bɛna na ni baara caman ye baara min bɛna na ni yiriwali siraw ye ministre ɲɛmaa n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a ko ko a kɔni ye Ɲangi ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn ko ni Ala sɔnna a ma ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye colonel Asimi Goyita ko sɛbɛn in ko a na ta ka d'a ma a yɛrɛ ka lamɛnli k'a ko la n'a y'a sɔrɔ baara kan ka dan tigɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na kuranko an y'o fɔ min ye Asani Sidibe ne ale bɛ kuranko kunna CNT kɔnɔna na ale ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛya n'a degun bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma o kibaruya an n'o da aw tulo kan an ka sɔgɔmada ale kibaruyaw kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la sa Nigeriakaw fɛ yen u ka dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Suleja kasoden 108 k'olu ye 5 don fiɲɛ na 5 donni fiɲɛ in na a sɔrɔla mun fɛ san fiɲɛba de wulila ale ni fiɲɛ ni san k'o de donna ɲɔgɔn na kasobo in kɔni ale a bɔgɔlama don a yibu yabara kasodenw yɛrɛ u bolo fara u yɛrɛ kan koyi u ye olu fana ye murutili boloda waleya in kɛra dugu min na sa dugu in kɔni kilomɛtiri 60 o de b'a n'u ka faaba ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni ncinin dɔ don u y'a yira k'a fɔ ko min ye san bɛ k'a ba dɛbɛ jigi tuma min na sanji bɛ k'i yɛrɛ di maaw ma tuma min na ka tiɲɛnibaw kɛ o y'a sɔrɔ nin nson ninnu fana olu fana kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ sa ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa u bɛ se ka boli cogo min ka bɔ so in kɔnɔna na min ye so in ye n'i y'a kari cogo ye a tiɲɛ cogo a n'a walankata cogo k'i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ masimafɛn tun tɛ kasoladen ninnu bolo o y'a yira Nigeriakaw la sa k'a yira k'a fɔ ko hali bulldozer mana tɛmɛ yɔrɔ in na ko a tɛ tɛmɛ nin kan nka Nigeriakaw y'a yira k'a fɔ ko boli tɛ dan kɛ ko maa minnu ye nin waleya in kɛ ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna u tɛgɛ da u bɛɛ ka kelen kelen ko sabula u tɛna se ka taa yɔrɔ jan nka sigana min b'u la o ye k'a fɔ ko Boko Haram kasoden kɔrɔ caman bɛ a ko in senfɛ minnu y'u senfa ka 5 don fiɲɛ na ka taa ka kasobo in k'a da karilen to Arabi Saouditekaw fɛ yen n'o ye Émirats Arabes ye olu fana san kun ye tiɲɛni kɛ bɛɛ lajɛlen bɔr'o kalama Dubaïkaw fɛ yen CFA dollar wari miliyɔn 544 k'u bɛna o de ta ka di maa minnu ka sow binna minnu ka sow tiɲɛna min ye sanji ye a ye dangarili min kɛ bateau pisi tɛmɛsiraw terrain siraw ka taa fara min ye pankuru jigi kɛnɛw kan k'olu bɛɛ lajɛlen walankatala nin ko in senfɛ nin san in ko a ɲɔgɔnna ma deli ka na u ka jamana kɔnɔ u ka fanga ɲɛmaa n'o ye premier ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa maa ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na voirilakaw ale ni mairilakaw k'u ka kimɛli kɛ yaasa kalifaw olu yɛrɛ ka gouvernement ɲɛmɔgɔw k'u bɛ se cogo min na k'a lajɛ ni maa ninnu musaka min bɔlen filɛ jamana fɛ a bɛ se ka don u ma cogo min sisan k'u ka dugu kɔnɔna maaw bɛ ka yaala de fɛn minnu bɛ yen ni san y'u ta ka kɛba ko dɔ ka mobili taara ye fɔ Segu ɲɔgɔnna kɔni ji de y'o ta ka taa n'o ye koyi olu tun bɛ kurun de kɔnɔ sa olu jara mobili kɔ ka don kurun kɔnɔ ka t'u ka so u taara sɔrɔ u ka so mɔgɔ bɛɛ bɛ sanfɛ mobili taara ye fɔ Segu 240 km Segu ɲɔgɔnna ye sisan u ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ka kimɛli kɛ yaasa waleya in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Arabi Saoudite masakɛ n'o ye Salman ne ale kɔni si bɛ san 88 na u y'a yira k'a fɔ ko ale bilara ka taa dɔgɔtɔrɔso la min ye a ka furakɛli minnu bɛ kɛ san kɔnɔ kuma kelen ko kɔni u ka masakɛ so maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen kɔni ye k'a ka kɛnɛyaw a n'a ka ko taacogo n'a ka dɔgɔtɔrɔso taw ko a bɛ tali kɛ olu kɔnɔna na min ye Faisal ye sa kɔni u y'a yira k'a fɔ ko Jeda kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen ba yɛrɛ kɔgɔji kɛrɛfɛla la ko a taalen n'o ye ko ka taa i daga ye yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min waati ni waati a kɔni bɛ se ka bɔ ka kɔn nka min ye wura Salam Bel Ahmed Albayeli ye ko o kɔni nin waati in na ko ale de bɛ masakɛya la ninnu fɛ kabini san 2015 ko hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛw ni komisɛnw ni ko ka ca sa ko a denkɛ n'o bɛ si bɛ san 38 na ko o kɔni o de kɔni kan ka bila a nɔ na kabini 2017 ko o bɛ baaraw kan nin waati in kɔni na k'a kuma cayalen don sabula tiɲɛta ko olu fɛ a dɔnnen don k'a tilan k'a ban pewu nka nin waati laban in na diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛ falen anw n'an ɲɔgɔn ko mago bɛ nin fanga in na nka ko kamalen denkɛ in k'a kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ diɲɛ na dɛ ale de bɛ Putin wele kuma bɛɛ teriya sira badenya sira limana sira sisan cɛkɔrɔba ka bana n'o juguyara a tɛna officialiser k'ale kɛ masakɛ ye wa Libankaw fɛ yen Israel armée y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taga Hezbollah dagayɔrɔ 40 ko ka olu bombarder yen
inye libangaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye tiri u ye kisɛ ci k'a bɛ kuma caman u ka dancɛw kɔnɔna na ko jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ko da bɛ olu ye bi sunatuw ye olu yɛrɛ ka bolo wulikajɔ n'u ka bolo laɲini yɛrɛ ye min ye o ye fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ sa yaasa mugu kan yɛrɛ bɛ se ka jɔ cogo min na min ye kisɛ ci o bɛ ban cogo min u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Israɛl ye ko zen ko faama don ala ka wuli fiyewu ka kiri ka t'i ɲɛsin Iran ma Iran min ye a da kolonci k'a filenkolo ci k'a ma min k'o la ko sa k'a bɛ ka wuli ka taa o ɲɛsin olu de ma ko nin kɔni ye kɛlɛbagama yɛrɛ Messi la ko nin ye o de ye n'o tɛ maa min n'a bɛ n'o bɛ ɲɔgɔn na bi k'a man ka fili o ma fiyewu Américains olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kiimɛli kɛ k'a yira k'a fɔ diɲɛ jɔyɔrɔbatigiw ye jumɛnw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko Amerikɛn jamana k'a jiginna kosɛbɛ dɛ san 2023 kɔnɔna na Chine k'o de bɛ ka niyɔrɔ caman sɔrɔ farafinna kɔnɔna na k'o kɔni bɛ ka yɛlɛ kɛmɛ sarada la Chine nana yɛrɛ sɔrɔ fo 58 na min ye irisi ye ale min kun bɛ 8 na ale nana yɛrɛ sɔrɔ 42 la ko ni ko tora tan cogo la ko min ye walankata ko bɛna kɛ sabula kɛmɛ sarada la min ye Amerikɛn jamana yɛrɛ ye ale bɛ 56 la Chine o tɛmɛna ale la hali n'o y'a sɔrɔ irisi ma ko alasa kɔni k'a ye parajan caman kɛ nin waleya ninnu nana mun fɛ irisi jamana ale ye Ukraine kɛlɛ min kɛ ani fana a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko maa si tɛ taa sanni k'ale fɛ yen ni dolari ye tuguni o ye gɛlɛya lase Américains ma o de la hali bi Joe Biden kɛlɛ caman bɛ ka kɛ Israël ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔn fiyewu o ka kɛ balawu ye sabula Amerikɛnw olu ka fɛlaba tɛ u ye sena fana y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na bi u bɛ degun o degun na ka waleya kɛ nin waati in na u k'a lajɛ u ni irisi ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ wa fana ko diɲɛ kɔnɔ bi jamana min yɛrɛ bɛ juru don maaw la kosɛbɛ k'o ye Chine jamana ye k'ale Amérique bɛ juru ta u fɛ olu ka sɔrɔ jijalen don wa a basigilen don o mana kɛ première puissance mondiale o ma ɲi dɛ Chine u bɛ fan bɛɛ de fɛ farafinna farikolo ɲɛnajɛ ale n'o ye Coupe d'Afrique ye dɔ in ma kɛ Côte d'Ivoire wa ko san 2025 ko kan ka kɛ Marɔkukaw fɛ yen ko nka ko jɔrɔna bɛ kafu la a ko la dɛ ko sabula min ye FIFA ye o waati kelen na ale kɛlen don ka Coupe du Monde club sigi sen kan juin ani juillet Maroc dun fana kun y'a yira k'a fɔ ko ale ka Coupe d'Afrique bɛna na kɛ o waati kelen na nin waati in na sa ko min ye jɛkulu ninnu ye u ɲɛmaaw kɔni bɛ k'a lajɛ sa ka kumaɲɔgɔnya don ni ɲɔgɔn cɛ yaasa Coupe d'Afrique ale bɛ se ka na janvier la cogo min na Maroc dun fana sirannen don o waati in ɲɛ ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ u ka jamana kɛcogo ye min ye kuma caman bɛ sen na ko yalama ko min ye Coupe d'Afrique ye ko a tɛna na bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa labɛn kɔni bɛ ka kɛ Marɔkukaw fɛ ale ni kafu fɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ Coupe d'Afrique waati min fɔra yaasa ni Coupe du Monde club kana don ɲɔgɔn na n'a bɛ se ka don ko hukumu kɔnɔna na cogo min Maroc ye laɲini kɛ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'a fɛ a ko bɛɛ lajɛlen ka falen Burɛmkaw Gurumararuskaw fɛ yen école karamɔgɔw ale ni faso ka jalatigɛ jɛkulu baarakɛyɔrɔ minnu bɛ olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se ka na cogoya si la Tɔnbɔkutu kɔnɔna na ko ka na contrôle physique kɛ ko min ye contrôle physique kɛla minnu sigilen don Tɔnbɔkutu ye n'u mana olu yɛrɛ kalan bila pewu u tɛna na baara wɛrɛ kɛ tuguni funteni ko ta nasira la an y'a yira u la k'a fɔ ko min ye funteni ye funteni lahaw ta min bɛ sen na kangaridaw olu kɛlen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la min ye matarafali min bɛ se ka kɛ o ye ji ye ani nin waati in na baara mun bɛ olu baara kologirin minnu bɛ maa minnu bolo u ka olu nɛmɛ Bamakɔ kɔnɔna na fana ko wulikajɔ minisiri ale tun ma bɔ faya kɔnɔna na wa ko sɛgɛsɛgɛliba bolo dalen don ye dɛ sɛgɛsɛgɛliba min bolo dalen don ye sɛgɛsɛgɛli ko a ko a bɛ sen na wa min ye zofɔrɛw ye k'olu fana ka ko fana bɛ ka sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yiritigɛ kɛ minnu bɛ lɔgɔtigɛ kɛ minnu bɛ charbon dilan kɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɛba a daminɛra bi kiiri ko ta bunakun kan su in na an na o walawala aw ye Abdelkader Mayiga ɲɛŋuwɛ Dagabana Adama a ye ba sɛgɛmɛ Adama dɔn ale ka maani dɔw tɛmɛna ye o a kuma de t'i wɔyɔ Dagabana Adama ale ni Abdelkader kiiri kɔni n'o o ye délibéré ye o bilara avril kalo tile 29 na nka waleya tɔ kɛra cogo min su in na an b'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna débat la keba ne bɛ tilen ka nin fɔ a ye a ye fɛn bɛɛ k'a ta yɔrɔ fo kiiri a ye dugawu kɛ maa kana wele dɛ procureur min b'i nɔ minɛ
a tɛ se k'i bila président du tribunal a bɛ tila ka tɛmɛ o dɔnko kan brigade min bɛ i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ka ko banna o fana ta da bɔlen kuma na pewu a bɛ to e ni procureur n'i ka avocat ni maa min y'i nɔ minɛ de cɛ Umaru Jara ale de ye plainte don ka ɲɛsin Kader ma a fana ka sɔrɔdonbagaw tun bɛ yen min bɔra ko kɔnɔna na su in na an bɛna o da o tulo ka débat politique la débat politique min yɛrɛ invité ye bi o ye Burama Sumano ye Burama Sumano comité jɛkulu min sigilen don yaasa ka bɛn ni kelenya o kuma k'an ka jamana kɔnɔ ale de b'o kɔnɔna na an bɛna n'a ɲininka baara in yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo di kun jumɛn na a bɛ ka kɛ maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ ko kɛnɛ in ka ɲi a bɛ k'a fɔ ko Asimi k'i kan bɔ dɔ ka fara transition kan ko yalama olu tun bɛ a la wa o kumaw tun bɛ a la wa Burama Sumano ale nana caman jaabi an ye su in na ani ka se ka faamuyali kɛ bɛn ni kelenya ko kan a bɛna wolo mun na sɛbɛn tɔ bɛna kɛ cogo di le 6 mai o baaraw fana a nana ɲɛfɔli kan yɔrɔ la Amara i Keita baara ɲɛna Keba Jalo min ye Bachakɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan débat politique ale kɛnɛ kan invité Burama Sumano